Tɛnɛ novembre kalo tile 16 san 2020 aw minnu sɔgɔlen banna an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Tile 3 sangamuda sigi daminɛna bi jamanakuntigi kɔrɔ ATT fatuli kama ni aw ka kunnafoni kɛnɛ sigili. Furancɛla fanga jamanakuntigi badaw ye yamaruya di tile 3 sangamuda sigi ka kɛ jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture fatuli hukumu kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya ko ATT fatura tarata novembre kalo tile 10 san 2020 Turki jamana na. O tile 3 tasibila in daminɛna bi tɛnɛ a bɛ kuncɛ tarata novembre kalo tile 18 san 2020. O siratigɛ la Mali darapo bɛna yɛlɛn k'a da hakɛ la faso ka cakɛda bɛɛ la. Dantigɛli caman bɛna kɛ ka ɲɛsi banbatɔ in ma. Jamanakuntigi Dakan Colonel Asimi Goita y'a su bisimila pankurujigi kɛnɛ kan sibiri tɛmɛnen. Ni Ala sɔnna sini tarata novembre kalo tile 17 san 2020 ATT suturali bɛ kɛ. A ka latigɛw ka ca wa don bɛna dugujɛ kan. Kungoda lakanani min bɛ Kasela bɔda la Bamako masurunya na ni bɛ ka bɔ Segu fanfɛ o kungoda bɛ wele Faya. Sirabakan kasara min kɛra ye sibiri tɛmɛnen Selalakaw ka denbaya mɔgɔ 4 bɛ nin tora o la. Civiliw lakanani cakɛda ka laseli la Mali jolaba min bɛ wele Basedu Sila o denw tun bɛ mobili in kɔnɔ o ni kari mankan dɔ jɔ sira ɲɔgɔn na gidɔrɔnba in kan. O kasara juguyara kosɛbɛ sabula mɔgɔ 9 nin tora o la ka temps wɛrɛ jogi. Nin sibiridon in na denmisɛnw nisɔndiyatɔ wulada fan fɛ nɛgɛ kaɲa 18 tɛmɛnen ni sanga 30 ɲɔgɔnna ye k'u to k'u ka mobili RAV4 funu u ni kari mankan dɔ kun bɛntɔ ye ɲɔgɔn gosi. O kɛra kasara dan bɛɛ ye. Selalakaw ka denbaya mɔgɔ 4 bɛɛ dajira. O suturali kɛra kunun kari novembre kalo tile 15 san 2020 Basedu Sila ka denbaya la Jelibugu Bamako. Mali samatasɛgɛw bɔra Bamako kunun kari k'u kunda Namibi kan. Samatasɛgɛw ye pankuru ta Bamako Senu Modibo tɔgɔla pankuru jigi kɛnɛ na k'u kunda Namibi faba Windhoek kan kunun kari novembre kalo tile 15 san 2020. Mohamed Magasuba ka cɛdenw bɛna taa Odisi da Namibi la sini tarata novembre kalo tile 17 san 2020. O ye Cameroun CAN 2022 ɲɛnabila tolantan tile 4nan ye. Tolantan in taala Bamako juma samatasɛgɛw ye Namibi gosi 1-0. U talen filɛ a kɔmasegi la. Mali ka o bi 1 donna El Bilali Ture fɛ sanga 33nan na. O b'a jira ko Mali ni Lajinɛ 2 bɛ ten kan u ka kulu A in kɔnɔ. U bɛɛ ta ye kuru 7 ye. Kuru 3 bɛ Namibi bolo. Tchad ta ye kuru 0 ye. Nin tile 4nan ye donba ye a jamana kelen kelen bolo. Tchad ni Namibi kɔni ta bɛna kɛ yɛrɛɲini ye. Nka Mali ni Laginɛ min talen don u ka jamanaw kɔ kan sebaya jɔyɔrɔba b'u wasali la. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na. Nin baara in bɛɛ kɛra AMAPO ni ANCD ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔ. K'aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ nin kɛnɛ in kan.